entre la yɛrɛ la yɛrɛ biyam ala kan si yɛrɛ la ala ka su yɛrɛ si ala ka mina ko bɛ nɔgɔya ala ka jamana kisi ala ka jamana yiriwa ala ka jamana lataa ɲɛ an bɛ ala deli ala ka a janto an ka famaw la ala ko halibisa ala ka famaw ala ko minɛ n'a bolo fila ye tu dis quoi? Si tu as fini, il faut laisser, elle va prendre après. Qui veut te dire un truc? Ok, prends ton truc là. Faut prendre ton truc là pour monter avec. Non, dépose ça ici, elle va prendre. Dépose ça ici, elle va prendre. T'as pas besoin de monter avec. Excusez-moi, chérie. Dépose ça. Dépose ça sur la table à manger. Dépose ça sur la table à manger. Non, prends tous tes jouets là, puis tu montes avec. Prends tous tes jouets. Voilà, faut monter. Prends tous tes jouets, tout. Tu laisses rien ici. Où est ta chaussure? Où est ta chaussure? Ok, faut aller. Faut rien laisser ici, hein. Tu mets tout dans la chambre. Ame bela jene fou ka albi ame malion fou. Ne bola ni ndama Sadio Camara ni menene ni chama chetan mene na non teme boni ay iba mene ko dibi be doni ko chama chetan mene egale mene da ok non donne mene da voilà on est deux c'est bon ok vous savez. Merci beaucoup Ali Diakité, merci beaucoup. Anyaba là vraiment tiens la net n'ta fait ka ndado ni kuma la tuguni quoi. Ala ko nga tiens ko nda fait ka ndado ala parce que ne bolo namanye kame maliko de la namanye kame mali deme namanye kame anga famaw deme. Kuma dɔw bɛ an k'an yɛrɛ kisi a fɔli ma ɲɔgɔn ma o ye kelen ye. N bɛna bɔ ni ko y'i kan révélation bɛ n bolo n bɛna nin k'i la n bɛna nin kɛ nafa t'olu si la quoi parce que fɛn min de don taalen ɲɛfɛ fama kelenw bɛ se ka aw bɛɛ wele depuis ne ma fili maliyɛnw minnu bɛ ka bin ka jigin ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ma an dɔgɔninw. Olu mɔgɔ kelen de wele famaw bolo ni aw hakili b'a la fo ne k'e ko ne tɛ taa ni bonya tɛ ko la ne tɛ taa la olu mɔgɔ kelenw olu de 26 mars meeting animé mɔgɔ kelenw olu fɛnɛ de tun bɛ Kayi ka mɔgɔ dama b'a la minnu bɛ kɔ kan bon n'a fɔra bi ko anw de kan ka transition dɛmɛ ko bi tuguni ko anw yɛrɛ de bi wele ko ka kuma dɔ fɔ ɲɔgɔn ma finalement est-ce que transition ko de don finalement est-ce que mɔgɔ ko tɛ est-ce que transition ko de don est-ce que mɔgɔ ko tɛ an ɲɛ b'a la Cheikh Umar Keita filɛ nin n bɛ ala fo n bɛ ala barikada Cheikh Umar Keita ta tɛ mɔgɔ ko ye depuis n ye n ka kɛlɛ daminɛ transition ko la fo ka na se bi la n somɔgɔ bɛ nin dɛ aw b'u ye mais tile kelen ma mɔgɔ si jaabi tile kelen ma fɔ ko parce que e de fɔ ne ma ne bɛ n ta sara olu b'u ka neni na mais ne bɛ n ka baara la u yɛrɛ nana ye k'u bɛ mun na ko nafa t'a la dɔw yɛrɛ nana sɛgɛn ka ne ye ka ne to u yɛrɛ dɔw y'u ta bɛɛ fɔ u ye ne ye ka ne to yen mais mɔgɔninfin mɔgɔ sugu jumɛn de bɛ ko kɔ tɛ fɔ e ma ni kuma dɔ fɔla e ka dɔ fɔ mais n ka bɛ politiki terrain de la politique terrain bɛɛ sago b'a da la liberté d'expression aw b'a da sago fɔ cogo min na tɔw fana b'u da sago fɔ ten ne ye de fɔ don o don mais n ye n ka kuma fɔ kunun malheureusement n y'a fɔ nin salon kelen kɔnɔ kunun mais malheureusement n ma faamuya mais n bɛ ala deli ala k'u sɔn faamuyali ɲuman na ne y'a f'u ɲɛna n bɛ Choguel fɛ o n tɛ Choguel fɛ o n bɛ Asimi fɛ o n tɛ Asimi fɛ o ni fɔla Choguel ma a ma bɛn ma mais n ko kuma fɔ cogo de don
Comment faut-tu de ma bé? A comment faut-tu ma bé? Sugar les mou fonio et tien. Muna sugar ka kuma te dlan ka bla amina kono. Sugar ka demison ou bolo. Jagwade de ko au ka bo ka nyon burja ka nyon deni ka nyon doya. Nafa jumambo la. Manyon mago dégrité au ka révélation la. Manyon mago dégrité aka nenu la. Odi atonya fo malyon ni. Nga ya yere kisi. Aya ke alakama. Aya yere kisi fendo la menina. Aya yere kisi fendo la menima. Ne tate shugel koi. Mais shugel ka barakon la. Ni mangana shugel la. I magana ne chef marketa ni mula. Ngo barakon la de. Ay kuma ni me kuma ni kuma mekanye. Ne tate asmi koi. Mais asmi ka faso jokon la. Ni magana la. I magana ne ni muna. Ne tayode. Net na fongo me boka fen fima. Ne mwi mangi jonku na go. Ye jonku na go de. Ma fo itulo gere. I hakili gere. I mamu famia. Metla ka. Shugel ka. Shugel asmi go ita diskuru munkala. Moko chaman bola ka nanga kanfo. Mais alhamdulillah ni intervention kala bi moko hake mumbe ka ladje depuis dimanche fobi ala kele ni bado. Munu ya tata ka clan réseau ka ala kele ni bado. Ne rekili nga page ka ayi nyebe muna bi tabe ni wasabo. Mais al bi barama bon. Mais ni asmika kuma di taka wala ka nogo boala. Ka fo CEDEAO yina au doronte a tuguni. Mais ni sugar kumana. Dobola CNT la. Est-ce que a kumala ni CNT togodi? Est-ce que CNT ka porte-parole de do? Donc ni mo kumana ne de fo dongo ali a hakili bala ali sugar jonyon dobe M5 RFP ka porte-parole Jean Bitar ou mais Jamy Bitar wa nta togoro mais Bitar. Dondona de la ka boka kuma do fo ngo Bitar ebe ka kuma yere togo de la wa ibe ka kuma ni M5 RFP togo de parce que ni be ka kuma ni MC RFP togo Philippe ka kuma la o koro kito fui kalama M5 RFP ko la donc ite sugar ni nga sugar ki bo fili la ne ma Bitar ne niu ma Bitar dogo ya mais Bitar dimina ne koro al Bitar bene a téléphone ka fui dengere tala parce que c'est un rancunier. Bon, allez qu'à tenter les bolos quoi. N'était maliko de je le considère même pas. Elle allait te donner qu'à jatemina qu'on a là quoi. Jamais bita. Né à bla placé là. Ou bien tu es le porte-parole de M5RP. M5RP porte-parole tu dis qu'à boka malangolo sugudo fo transition ma. Ou bien il était M5RP il était fouille kalama là. Ou bien il est shugel atteignon kalama. Mais ni bitar et ni bitar te fou. Je me rappelle une fois, nous connaissons pas foyer, l'engrais de l'homme qui est à l'écart de l'animal, donc qui était mon soumi, baroko, qui était valeur barre d'eg à Kabifo, sinon qui était à la fouille de gris, il tenait ballonné, ti ballon, des chikasso et des singasso. Moulébé. Donc c'est la même chose. Tiem Koumana. Est-ce que Naï Ningalike, Alberni, est-ce que CNT qui porte-parole de Doha, Abé Nyoma Ningawa? A kuma la CNT tɔgɔ de la wa a ye ɲɔgɔn ɲininka o la Maliki Diaw ka porte-parole de do a ye ɲɔgɔn ɲininka o la Maliki Diaw de y'a bila k'a ka kuma a ye ɲɔgɔn ɲininka o la donc a bɔla ka kuma lankolon caman fɔ kuma min bɛ se ka kɛ jamana ci kuma yɛrɛ n'o de fɔ n ko a juguya tɛ ne kɔnɔ n t'a dɔn n t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ o ye kelen sisan Choguel bɔla Choguel ye kuma dɔ de fɔ mais n ye Choguel ka kuma ta k'a lajɛ ni ma kalan kosɛbɛ ni tɛ politique dɔn kosɛbɛ ni ala mi sɔn hakili la kosɛbɛ Choguel ka kuma a bɛ mɔgɔ don fili la an ka nkalontigɛ dabila Choguel ka kuma a bɛ mɔgɔ ne yɛrɛ bɔla k'a fɔ Choguel ye n y'a fɔ mais n m'a dɔgɔya ne ko Choguel les discours nationalistes ça paye les discours patriotiques ça paye n ko Russie filɛ nin fo bi Amérique filɛ nin fo bi Chinois filɛ nin fo bi Cuba filɛ nin fo bi Brésil filɛ fo bi Afrique du Sud filɛ fo bi n ko les discours nationalistes et patriotiques ça paye ne ye Choguel jaabi n'o ye mais m'a dɔgɔya dɛ n ko i ko ko ça paye pas je l'ai dit il dit ça tient 1 an 2 ans 3 ans j'ai dit monsieur le président n ko i bɛ fili la dɛ mɔgɔ min y'o f'i ɲɛna e galon de f'i ye voilà la Chine qui est dans le nationalisme et le patriotisme depuis Chine bɛ Chine na fo bi Chinois ma sɛgɛn o et Pyongyang la Corée du Nord olu b'a la fo bi
À l'américain, même les Américains tiennent des discours patriotiques et nationalistes. Américain, si tu n'es pas patriote, tu n'es pas un Américain. Tu n'es pas patriote, tu n'es pas un Américain. Donc, patriotisme, nos discours, bana jamano, jamana kono dongo do, jamana bechi. Ni nationalisme, nakuma bana jamano, jamana dongo do, jamana bechi. Ne au fond, chogalier, mais ma chogal doya, nya yira la drongo kuma ta fancho nga attention. Bon, ça paye. Ça paye. Parce que regardez la Russie aujourd'hui, regardez l'Iran aujourd'hui. Regardez l'Iran aujourd'hui. C'est ça qui a construit la Libye. Faut nyango do dans la Libye. C'est ça qui a construit l'Irak. Faut nyango do dans l'Irak. Donc ça paye. N'est-ce pas Premier ministre? Moi, monsieur le Premier ministre, est-ce qu'il m'a fait lui donner? Moi, ça paye. Mais ma noya ma nemi. Maintenant, Sugar ko anga barake kata jona élection ka organisé c'est ça Choguel ka démissionné au Filibamboula munu be ka nini ke ka nyongon burja ka nyongon doya e ala ayake ala kama ay bonna nye de fo o yenga ke ala kama ko na attaque mo anabe Choguel fait mais ay Choguel démissionnement kon la ay Choguel blasera siragnement kon la ay Choguel ka keleke siragnement kon la Fane ni banini ni burjalit na Choguel demekata yoroshi. Do il faut Choguel mama ben awi aboti la maro burja. Non. Politiquement c'est zéro. Billahi tallahi ala inséré. Politiquement c'est zéro. Atna fouille dégli ni Choguel ni la gauche ni to tiente. Mais on sait que Choguel demet chogodi nya fonga kuma la kunu mesegaka. Ndoni do de nwele. Ne passa furle nya wele an kuma la akoketa ke ala kama. Ngomuni ako ala kama boketa ni makuma amai ake ala kama keta dofo yano che seuka dawana maka message na nanku ko keta ki dogonu be nyona de ni make ala kama ka boketa kamai doko be nyona muni be donc nsola sisan ka njo nyongo wele ndina tofo ya nya wele ale dona ko la ka nyefonyi doko mais est-ce que c'est la belawo e itafo ne itafo Faneni banen me burjali na faroj manebe. Mese ka mufo iko sego tungarao iko amara silao nabu don ayake ala kama inga video dungo kala me sego tungara. Eta prempréri c'est urgent ayen ketane ayen bosset c'est pas ça la solution ota au seko. Albi dorema politique famia mais pourtant iku irema ko tu es politologue. Nebi boyano hakinay mais ma fait qui blasera en tant que politologue mi blasera fitina parce que communication albi mo famia en tant que politologue itunga ngo famia ikadoga ya mate 600 Choguel kumala seku eka baraka nga kemui ka seku ka Choguel kumakanta ka nogo boala ka nyefo malion ye Choguel ka kuma a korofle Choguel ka kuma a tafanfle Choguel ka kuma a nafafle a bana eka baraka nga kodi. C'est ça, ne mouillez Choguel neno, ne adoya, malon te nalumayo, malon be familialika, malon bado e kuma mfo, ni tien bala, e ou boli mouke fili kono, malon bega kuma la mekat me mouba la Choguel maka doya kanini. Donc déjà toi tu as gagné un point, déjà y Choguel la korota. Amara Sila c'est la même chose, et puis il y a ma cause jury chercheur, on y donne beta bla nyona, pour quelle raison? Aw mo kelen tuguna aw bi tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni k'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ala cɛ kuma bɛ kuma la n'aw fɔ ɲɔgɔn ma aw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo tuguni transition bɛ se ka aw wele tuguni k'aw fara ɲɔgɔn kan k'a ka baara kɛ wa non ni tɛ ko kɛta ye toi tu es jury chercheur moi je pense que e ka baara fɔlɔ ni Choguel bɔra don o don Amara Sila e de kan k'i cɛsiri o la. Ni Choguel bɔra don o don e de bɛ Choguel ka discours ta ka nɔgɔ bɔ a la ka a ɲɛfɔ maliyɛnw ye ka sanuya maliyɛnw ye maliyɛnw t'a dɔn Choguel ka kuma ye min ye maliyɛnw t'a dɔn Choguel ka kuma ta fan ye min ye mais hali ni dɔ bɔra ka Choguel dɔgɔya vous n'êtes pas obligé ka tigi jaabi a b'a n'a kungo to ɲɔgɔn na maliyɛnw b'a tigilamɔgɔ lajɛ ni maliyɛnw b'a jate maliyɛnw b'a jate ni maliyɛnw t'a jate maliyɛnw t'a jate ni dɔ bɔra ko nin ye nin fɔ Choguel ma au lieu de k'a fɔ k'a ye kuma min fɔ ko ma bɛn o tigilamɔgɔ farala mɔgɔ kan mɔgɔ min Choguel dɔgɔya mais o tigilamɔgɔ an b'a yɛrɛ ɲininka n'a kunkolo bɛ baara kɛ ka ɲɛ kɔ n tɛna mɔgɔ t'a tɔgɔ ma parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa fɔ premier ministre ma yɔrɔ o yɔrɔ ko AVC y'o kunkolo yɛlɛma walahi bilahi k'e bɛ taa fara o tigilamɔgɔ kan
koko ka kuma défend ay kuma chama a cey kuma nyuma chama fo ne te ndugule Alberto ko ay kuma ay nyuma chama fo mais kuma kelim nana ka kuma betien o sugar ka vie privée o sugar ka ABC parce que allez preuve ta aller bolo ka fo ko ABC Beko ko Sugar était malade. Na le koko AVC. Ale muye Maliki Diaw ka kangoro sigi. Avec comme Maliki Diaw be Sugar ka bana kalama. Donc Maliki Diaw ya fo ale ko AVC de Sugar B. Donc c'est ça, ale de bola. Quelque chose que Assimi a dogo. Quelque chose que Assimi a préservé. Parce qu'il y a des morosima si ka Sugar ka banako don djenje la moule tu me Sugar la malé de bola bi. Ka fo djenbe ko AVC de Sugar B. Donc au corps que Assimi bara fait ka Sugar gabi andumenimala. Maliki Diaw de ato nya fi nyana ngika kuma ndika petini. Nyu ko nyeke ta ko kata fe ka kuma nini do. Maliki Diaw inyebe ika petini ka fien la. Abeta munu takolo ka kuma au nola. Maliki Diaw laissez les petits là ou ka lonia masoma. Ou ka familiali masoma. Maliki Diaw, si tu as besoin d'un conseiller en communication, à Kerala Kamacha mon numéro, appelle au métasi amekuma. Et du coup, à Ténégono, amekuma. Dans l'intérêt du Mali, n'était pas kata moroka politique, n'était Mali collé. Il y a mon blaka kuma Maliki Diaw. Malheureusement, ils n'ont rien compris. Mais il y a ma famille ko tchenin. Ika Alberni. A bolani fin de information, donc information mu gouvernement ya taka a gardé, c'est comme s'il est sorti avec un secret d'état. Information ni Moshima ma et Asmia ke chobela ali Sugar photo a banabato Moshinya mandaka. Sugar ali mot ndidwaka. Sugar ka bana Moshit tado bekoko c'était fatigue. Mais Maliki Diaw est un petit de bola ka foko AVC abi. A ma foi qu'on il est dans la confidence. Il est dans la confidence. Donc, à bas kalama. Mais petini reta donc ay kuma jugufo. Petini reta donc ay ko juguke. Ni ay ko malende wereta la faroka ko ka défensita. Ça fait mal, c'est vrai. Mais bi, ay ni la ye. Ne be ka mo niya. Non, be ka yira dronga ay baram ngay bagayandike. Be ka yira kaka bara ay Maliki Diaw re de tokoti. A bola ni Maliki Diaw de. Aya yira asimila ko Maliki Diaw djenon, Maliki Diaw baraka nyon, fienbe. Petini bolana yere. Mais au me Sugar no fait, au me Sugar ka demseno, au de kungolo tunganga barake, ka boka cheni ka défaillance. Aye bol sadi, aye erreur mon ke sente konala. A bolani Maliki Diaw chugomina, a bolani kibaria mu na tun dogunde mogola, a bolana chugomina, au de tunganga ka bo. Ka yira ko Maliki Diaw i djenon filia so. En même temps, Sugar ka kuma, ka ta ka ko ka samia ka bla a minan kono. Ka foko Sugar ma fo. Parce que ni mo chama ninga. C'est vrai, Sugar ka kuma fo chukwa nga tien fo ni ma kala. Wallahi ni akili familialement akili tila. Sugar ka kuma ni ya la me abila sira. Anga galotige dabla. Mais petini diplôme fou de ba boloko doctorat. Parce que normalement na le Congolo mi barake. A tunga ka Sugar ka kuma ta ka analyser ka soro ka kuma langolo fo a kuma la ina fo baga a kuma la ina fo villageois a kuma la ina fo mogom te fendo de be kuma ta sinon mogom ni be fendo et tu me jatemene bake Sugar li mufo qu'est-ce que ça veut dire il veut réflexion ke ka Sugar ka kuma ta ka dlanga nye ka blaminangono Sugar ta refleni Sugar tu vois maintenant ne ben défier I janyon moun bi kerefe wallah bila doene wele bi ko Sugar ka petunu de Sugar jugu foro et pourtant ma fo dongo do raison ka Sugar I kemme ka moun blé kerefe al nebe jigi alay bukumna al nebe jigi ala mara bina wele aketa nyamudeke aketa c'est mais alay bukum j'ai dit tu es responsable parce que ni Sugar ta communication si ce n'est pas propre on fait ba kerefe officiellement comme amis vous êtes tous responsables au ben. Parce qu'elle a beaucoup Benyabila, c'est ça, il y a Sugar Beyobe. Benyabila. Sugar Beyobe, fait. Donc c'est inadmissible, impensable que vous ayez que Sugar Bofili là. Que Sugar Bekuma d'Ofo. Que vous ayez décès que Kuma Glan Kanye. Sugar Yafone Hakina Dole. Sugar Kumana, parce qu'il était en face des ministres.
Choguel Koumala parce qu'il était en face des membres du gouvernement. Mais Choguel Kouma, il n'a pas dit en face d'un public. Choguel n'était pas en meeting. Choguel Krefe, monsieur Ko Famiawa. Autre Choguel Eka Demsen, nous n'a fait mouni. Ni Bani ni Bourjali drone de Oluka Barayo. Mais Choguel, tu es meeting politique là. Choguel, tu es séminaire gouvernemental là. Donc, on est intellectuel de Tumeka Kouma. Le gouvernement moro de Tumeka Kouma. A Tumeka Kolou de Blassa. Mais ce n'était pas un meeting politique. Ce n'était pas une rencontre politique. Alors, comment Choguel Kademsonu Bedese, son akafo abeta bedoka, ko burja, ko fanen, ko banen, ka genga bo sente là. Mais aya irane la ko vraiment aya fama ka doka mate. Mais vous m'avez montré quand tu fais donc. Ne de la mugashila ala kama ya fama. Au be. On fait faire Nénina. Ah, il y a la côte fin donc. Ni massé Nénina. Ni haki la barade. Nous sommes sur le terrain politique. C'est le débat idéologique. C'est le débat idéologique. C'est la guerre idéologique. Nemu c'est la kumala. Nemu ye kuma fokanye au début la main. Ah, t'as bourdiali de. Ah, mot la albiwa. Ah, j'ai dossier citoyen, j'ai révélation citoyenne, yé ni kere, et répétané. Abo tlela biwa ayo ke atete tlela ayo ke alpha tlela ayo ke ibika tlela abna loke asimi tlela tugunia abo tlela biya révélation tlela abo de lawa amen ivoirien il y avait je vais dire ça en français rapide alors ivoirien ka activiste chama tu menet me munu la mer il y a Soule de Paris qui est dedans il y a Maïmouna la Guep il y a Amiral Blindé. Il y a d'autres encore. Depuis Youlou Take, papo, ka domoro, ka djenantique là, rentrer dans la vie privée des gens, moi je les ai laissés, je les regarde même plus. Même Rokelin Dron de la Dje, Zouzou, le jeune Ivoirien qui est en Italie là, Zouzou, mal les drone de la Dje. Parce que quand tu rentres dans les problèmes de personnes, quand tu rentres dans le papo de personnes qui n'ont rien à voir avec la République, moi je te mets à côté. Tu veux faire sortir les casseroles et tu crois que toi-même tu n'as pas de casseroles? Tu crois que toi-même tu es Blanche-Neige? Tu crois que toi tu es un ange parfait? Tout le monde a des défauts. Tout le monde a son cadavre dans son placard. Donc moi je n'ai pas cassé papo. Depuis ils ont commencé à casser papo, moi j'ai abandonné les réseaux. J'ai dit je n'ai pas le temps pour les papements de casso. Je veux quelque chose de constructif. Fin du mois de Bisseka, Ivoirien Hakini Daen. Pour qu'ils prennent conscience pour mener le combat, le bon combat. Ce n'est pas casser papo de quelqu'un. Bob Lee n'est pas mort, on n'a pas tué Bob Lee, on a fait cela. C'était ça en Côte d'Ivoire. En Lolo Beauté, elle a montré quelque chose qui était noir. C'était le buzz en Côte d'Ivoire. Emma Loès n'a pas payé maison, on l'a chassé. Ça, c'était le buzz en Côte d'Ivoire. Emmanuel Keïta s'est rentré aussi, c'était le buzz en Côte d'Ivoire. Moi, je n'ai pas le temps pour ça. C'est des futilités. Emma Loès, c'est qui? C'est un ancien spermatozoïde et un futur cadavre. Elle mange, elle va aux besoins. Si elle ne lave pas sa bouche sans. Comme nous tous. Donc, elle n'a rien d'extraordinaire. C'est un être humain. Si elle ne prend pas les make-up, les produits là, pour s'échanger le visage, elle ressemble à Boubou. Ou Tchamambeti. Quand elle ne sait pas make-up, elle ressemble à Boubou. Alors, c'est ça là, moi, je vais perdre mon temps à aller écouter. Il y a un là, tellement il est maudit, sa bouche et puis ses lèvres là. On l'appelle Makoso. Voilà, c'est les gens, c'est la vie privée des gens. Moi, je n'ai pas le temps pour ça. Moi, c'est la République. Le combat, il est plus noble que la personne de Malick Diao. Le combat, il est plus noble que la personne de Assimi Goïta. Le combat, il est plus noble que la personne de Choguel Kokala Maïga. Ame kelem na barka ka bone Assimi, a barka ka bone Choguel, a barka ka bone Malick Diao. A barka ka bone Nambela Jane Kelengele na tani, ame kelem na. Ame Maliko keled la. Ame Jamana ko keled la. Ame yere tako keled la. Ame yere don tako keled la. Ame kelela am seka Jamana belebelen to andeumbolo chogomina. Nabi ke Jamana na famani Jamana barka mai. Assimi besa, Malick besa. Choguel besa, ambe besa. Mais Mali abe toy. Aube baram nani na fadengeli tala. Malion tigela ula. Malion abe kanka Malion.
avec un coup jigi misea au ka kola au ka boli ni kuma langolo ina fo ati jati mineke aye Francis fana bani ne ka foyi tola aye Ameriki fana bani no kadine me aw yere dama ni nyongon cha yo dabla na fa foyi dengeli tala namanya kabe sugar ka keleke ay sugar ka kumata kuma ma famia kanye kuma betala ka trois kanga aya kumata ka ko ka samia ka blamna ngono ka yira malion la malion ni tu sugar ka kuma ah mais mono mo be ka fota ja sugar ni no fo ah sugar be sugar ko ke mais ni kuma mais tant que ni auto kuma wata la fane ni baneni obe ka nyogo bruja mais finalement malion be ka kuire ni nga donc kuma mfola sugar ko la da tien de mais aya kala comme un Sekou, il est bouillanima, s'il te plaît. Sekou, avec toutes ces années que tu as passées aux États-Unis, qu'a dit sur l'Amérique, qu'a nationalité sur l'Amérique, qu'a bantoun et Sekou, albi politique, ta fin était fouille familiale, et du qui remarqué politologue. Et de bébé, ni comment fait une folle endroit, il lui dit, il veut commencer à néner, il fait un état maliko, il t'a maliko, mon ami, ni t'a maliko. Sugar kuma kayi tumata ka ko ka samia ka blam na ngono ka malion blasra ite boka kuma foibe ka kuma mun fosisa amara sila dondolande la ka kuma ije nyongo do dimina ne koro ne kuma quand un jury chercheur ne se comporte pas comme ça yen dogonde ame nyongo yame kuma ame nyongo wele me ma finyana un jury chercheur ne se comporte pas comme ça un chercheur non a hakili siginde do a hakili poponte ni blin attaqué aïe mali deme malion beka au de la dje malion beka au de la mais au de ni fitini kela oti ati muyu nyongoro ni fitini kela hey kuma fola keita mane keita do wala de keita ni nade mais keita te mo si jabi keita ko ala nga keleke abana na be tiɲɛ kono ay continue aka faso kɛlɛ la n'aw be tiɲɛ kɔnɔ kuma minnu mana fɔ n'aw ɲɛ b'a la ko kumaw bɛ ka tala k'u kankari k'u ɲagami ɲagami a ye maliyɛnw wele aw ka direct kɔnɔna la k'aw kuma kelen ta k'a ko ka sanuya ka bila minɛn kɔnɔ ka tiɲɛ yira maliyɛnw la ko n bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la a tiɲɛ filɛ a banna o dɔrɔn de don on est en politique kɛlɛ tɛ beseta tɛ marifata tɛ muruta tɛ ni bilen a ye bɔ o kɔnɔ o tile tɛmɛna abene nyanango autun klalo la mais vous revenez encore dans ça abene nyangon dogoya abene nyanango autun klalo la vous revenez dans ça bon en dogoni mfene ni gojili ke katla ka fo kabina kuma mulungu chodo la ko ga seko non aye kuma do de forme ben seko ma moi je pense que vous m'appelle ka problème bay mou vous m'appelle ate sont jamais ka fo kwa lebe fili kono o de Boumabel ka problème bay Boumabel de la ka kenela nyala jenda balibana mais ne Cheikh Mar Keita ne be fila billahi ma fo ngome fila mais Boumabel te jo cheyala horonyala ka fo kale fila Boumabel va faut toujours qu'il a raison donc moi je pense quand même que Boumabel tunganga jatimine ke ni rola quoi tu vois ça va Bouma atunganga jatimine ke ni rola quoi atunganga jatimine ke ni rola parce que c'est important on peut pas tout avoir ni be fili là il va faut qu'il be fili là quoi c'est très important ni be fili là il va faut qu'il be fili là donc il sait qu'à faut quitter fili là quoi et ça oui. Ok, donne-moi une seconde, j'ai pratiquement fini. Donc, Boubou, c'est ça ton problème. Il faut reconnaître que tu as tort. Quand il est justifié, qu'il y a des problèmes. Il y a des problèmes, il te sauve jamais quand tu as tort. Il y a projet de constitution comme là. Mais tu as dit, tu n'as jamais accepté ton tort, tu as toujours dit que tu avais raison. Bon, moi je pense que son cas faut qu'il est justifié, non, c'est coubetan, au titre quand bobo, woroya de quoi. A fort horoyan kono se kum fila kuma la yafama, a bana, yafadeli au taille la qui te fait non, mais jamais te yafadeli ka bobo, ou des gars problème bay. Donc, Malion, ni n'est qu'à contribution fitinier.
Mani ni bou ma belle fait, a ka ere majigi ko, a ka son dondola ka fo ka be fili kono. Na fila, ou bébé. Maintenant le ko kali, a ka fili a te soama. Dongo do de benanemi. Donc albi samala deli, ala ka bela jene kame kelema maliko de do, angambolo de nyoma ka transition de maudi nyonte. Bobo ni be fili kono, a donc be fili kono. O te doboy la. Bobo ni be fili kono, a donc be fili kono. O te doboy la. Sekou nemi badabla. Menaçou dabla. Ni gen, o te kabarae. E mouta et se ka foko ku gen. E ka bare mu seku o de ka mogo blasa e ka bare mu ye ka tien ira mogo e ka bare mu ye ni sugar kuma la ka kuma kata ka sanuya ka nogo bola ka ira malion la amara sila mogo shi ka dossier te bolo e ba fo ke ka dossier be mogo bolo mais mogo fene dossier fene be mogo bolo e ka amara si donc aben be dabla quoi ni tina ansi deme quoi aben be de ka to e ka mali la die aba simbo ni be de la ka mali la die quoi dossier be bolo mais mogo dossier be mogo re bolo fene kan ou bien nyina no code. Hein? Il va rien bafo kini ibri ka mogo do la je ki kona nyine de ku ibri me ka la je ke ko do fere me kan ke la je donc c'est la même chose amara et c'est ka foko dossier be bolo mogo kan ka sore ka ke abe nyina ko dossier te mogo fene bolo kan dossier fene be mogo bolo kan mais en ton niveau là quoi na obe je ka be baraka ben bede ka toy dossier be bolo na fatala ay ni genga mo sientela na fatala et de bena ka kuma dongo do et sonko e be fili kono bubu na fatolu la anga majigi anga ben anga tega di nyogoma anga transition deme anga bolo di nyogoma anga simi deme anga sugar deme anga maliki jaw deme moshimu signi ala ka fen glani de moshi tse ka sugar gen ni ala ko sugar ka fen bana dom na drome kelite faraga betawdo ni ala ko asimita bana dom na drome kelite faraga betawdo ni ala ko jaw tabana domna drome kelite faraga beta na ala ko kan fe tabana domna drome kelite faraga do be beta na bogola ante foyi anye bogode anga nyongom buñu anga hine nyongona anga sabali anga mali balaje anga mali banga mbole nyongoma ka jamana belebele ka jo ode nyongote ode ne ka kuma kanyede na ala membe ala tanu normal me fere bani ala fe albi aka son hakili mala aka bon kono aka neni bani aka boloka aka chesiri barakon la aka ni kuma langolo nunu bo sina ko awni chani barajala kanto